Minjalila, Slama Jamalu, Minjalila, Kaibra, Minjalila, Finalu Baba, Minjalila, Kaibra, La ilaha illallah. Ni jugu sago denya nata fadien du kono tuma be elebe tanu itemolo wallahi e nyugo shahali wono kuntela e banka di foye ki e da ku ci be ku no fidan ko ta mai ngiga la sambi gelisa ay la sambi gelisa ma sabalisa mai ka sabalisa ay ma sabalisa wallahi wono ku foye makela du jugu sago fadien ma be sanse mate so wani gelela ikwa chema te sanse wallahi jamolo nyala Ibati ka fagaw kumba minon ta ka dia mena nyoibo kolona kana ma femini e bla ni fele ire be mi ke bakari ka ko ita nyini mbe mu fere jinala hani kuna ankora mo bokara mo fe ankora makara mo fe ntaka ta nyesa ngi ba turi ne ka gere yere la ka nege ni ma fe mi bode na fitini na korobara tise ka bwala okmana etiania mumbe ni make bakari mumbe ni mafo bakari jonda yise mbe muke wanga jeka to alam Clément. Oh, ça va? Ça va. Ok. Ma pardon. Eh, ma, on te fout à dîner. What? Tu as oublié de nous voir. Tu es où là? Tu es là dans un atelier là, terminé. On me d'aller.
Voilà, il te l'a donné quand je quoi. Cheka Kenya kwa Afrika fuko kuma fana sina kasa mimi cheka ita. Watu wale wako plani hiyo mimi. Sasa dale ndi talaki. Tara bwana na uklara fula. Watu nima kanarda iya. Na kai kwa sukuru kwa ndio kwa ndia. Wache tu na wache mwana mmoja. Bataro mwana jamega tete mo sasa maskone bi. Non, what? Kaba kurun de ben mun ka wuli ka di ma. Ai jaite siala ga. Batari yaro chen jamale no ne ma kangar di. What ya be kono ibe mugo mara to am na jibe ne mara ta ni ma sabal me jigi ka. We jigi jonga. No. What? Jamega akana soni masache. We jigi jonga. Bara masa. Sene la go ya. What? Ni ma sabal me jigi ka sa. Jamega ka sa. Krita wati. Suda sani to e. What e ka wa de ne den te fe. Ya ga wa e go. Anga miziki kala anga. Miziki kala de. Kira muka na fatani. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Demisão. Aw sella. Akramo antum na première ne kasro kata sel. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kul ya ayyuhal kafiruna ma'budu ma ta'buduna wala ana a'budu ma batun la kun dinukum wa ya dini. Ayende ba. Mugon finga ko be banga ni ade bulugoy. Ni sella da ba masaye. Ni fe fe ina la fa bi jabi. Ngani masali. Wallahi Allah tika fe mine. Ni fana sigi jugo jugo men tu. Mo gayera fana ke ni an doga sa. Kada sila le ba. Fo ko ta sigi ni ko mo goyaga. Ko sigi mo goyaga. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wallahi Mamu, ne ma fenge gini kuna ngulom da suguno. Furu muso kuna ngulom furu sokono. Wallahi mala kay mata tiga duguno. Ala. Alhamdulillah, a'udzubillahi minash shaitanir rajim. Ni mala nini kungolo biu. Karam ko engoni. Dala volonté kumashi. Moi kuma indole bi nyokona. Oy wajibi. Sula me atala yana doyi. Kula bala tila dadi wi. Na mo kumata. Anga sula me abinde kashi. Ipoto ka bolu bulu bulu. Mamu. Ipo ninga fibili kuna sa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Anula.
Assalamu alaikum. Ne ma fɛ yen ko muso t'i to dugu la ka wele kuma ne ma. Karamɔgɔ fana hali mɔgɔ tɛ se ka ale a dɔnbagaw fana fo. O tuma e dɔnbaga de dugu cɛ bɛ yan. Karamɔgɔ dɛ ne t'i ta in ma sɔrɔ koyi n'o de don ne bɛ taa an ka so ne tɛ nin dusu ba dusu na ne yɛrɛ kɔrɔkɔrɔ hali n tɛ se k'an fɛrɛ a y'i bila ka di bolo. Ala yɛrɛ ko famali ya malimisi yɛrɛ di sara ɲɛna ko famali ya malimisi yɛrɛ di tara ɲɛna ko ɲamma. I ka fini kala wari ko tɛ yan n'Ala sɔnna ma n b'o di ma. I sabali. N bila ka di bolo fa ye nege bɔlen don kojugu. Awudu bilahi mina sitanir rajim kana dimi i bolo dusu la. Hali mɔgɔ tɛ. Ala yɛrɛ de bɛ sabali fɛ e ma ye wa ni ne ma bonya n ka seli tɛ minɛ muso ni bonya de ka kan sabali. Ya mɛ n'i ka fini kala wari di. Astagfirullah astagfirullah Allahu akbar. Allah Akbar Allah Akbar Assalamu alaikum. Allah ka bato minɛ Allah ka an ka seli cɛya Allah ka dayirimɛ nɔgɔya Allah ka dugu cɛ ɲamalo i ma Allah k'i kɛra ba ka diya alhamdulillah rabbil alamin inna anjalnahu fil alaqiqati wa ma adrika ma alaqiqati sinal malaikatu wa ruhu fiha min kalam islam fiha hatta matla'il fajr alhamdulillah la fadli la nisla bala jalla mana ngombi ka fini ngala saradi ya mea jollo ina jolja ina ta do jolle ga de mado adon sa mado imana min fallo temulo de alni menga sharin turani fere mi ga wardi wani ya fere na bana mai boja ni ya fere dasu la do to je ta fere dare afa safrulai te fere dasu la femina do kungo da fe dasu daglen amba fere na mali wa mugan surala jebon gulo kana amba di wa mugana min ba tike bolo bo di mai bi ka fene me ga ro atobi yen to be kila ga di joma mbage yele yemin gende ni yɛrɛ de ka ɲi furu la ni furumuso nisɔndiyara o de b'a jinɛ nɔgɔya la ilaha illallah muhammadu rasulullah yɛrɛ de ka ɲi k'a yɛrɛ de nisɔndiya fɔ ne y'a fɛ ko m'a di ma sa ka na dimine kɔrɔ lamna sera ka lakasa tɛ ka wala la ka bai da mai da yusuf islam إنما الذي يسمى بيتا ولا بيتا فايزه ولا بيتا فايزه الحمد لله رب العالمين متى بس تجاي أما كويس مشيني با أكو فوها بلا كسبت رجع جوكو أكو أكو يني بوجونا الحمد لله بلا سرجع بيجنا Bari asma doni kata. Bismillah.
Asumo bari. Yo mo be. Alhamdulillah. Ay dodi. Basi te karamɔgɔ. Ala kana kɛ baji ye. Komi adamaden. Sango cɛ. Ni si sera yɔrɔ dɔ. Wajibi don i ma i ka muso furu sango i ka den to kɔ. Tiɲɛ. A ye ji min fɔlɔ. A ye ji min. Aw ye tiɲɛ fɔ maa yɛrɛ tɛ kɛ silamɛ f'i ka furu kɛ ne ye juma misiri ni alimami falako de ye n ye ɲɔgɔnna caman kɛ furu sira taama n'i ma baraji sɔrɔ i tɛ jurumu kɔni sɔrɔ jɔnni yɛrɛ don. gardi kɔrɔ ni denmuso Sangare denmuso Sitan. Sitan n'Ala sɔnna ma Sangare kɔni den o ye ne den ni alimami jɛfɛn foyi tɛ Sangare bolo ne karamɔgɔ mana se Sangare ma diɲɛ fɛn fɛn na o bɛ ɲɛnabɔ n'Ala sɔnna ma aw sera aw ka so aw jigi bɛ sigi fɛnɛ ni Sangare kɔni den ko dun o bɛ ɲɛnabɔ. N'o kɛra o bɛ diya n ye kosɛbɛ dɛ. O bɛ diya n ye kosɛbɛ. O bɛ ye. Karamɔgɔ. I tɛ ne minɛ sa i ka nin kɛ durunin ta. Jɔn kisi nin bonyana ma nin diyara n ye kosɛbɛ yɛrɛ n'Ala sɔnna ma sini bɛɛ n b'a sara tɔgɔmali daminɛ ni Ala ye alamisa tile bi an kɛnɛ ɲini aw nana jaabi minɛ n bolo. Ayiwa basi awɔ nin bɛ kɛ muso kɛra o ta ye ka ban. Karamɔgɔ anw bɛna sira ɲini. o bɛ kɛ Ala ka tile yɛrɛ d'aw ma. An bɛ taa fɔlɔ. Ala k'aw ɲuman se Ala k'aw lakana. An taara fɔlɔ. n'Ala sɔnna ma alhamdulilayi furu kɔni an nana furu de kama dɛ. Alisa b'i ka cɛ nɔfɛ yaala ɲinɛ o ne bɛ n fa ni ba dugawu ɲini o ka fisa ne ma ni cɛ nɔfɛ yaala dɔgɔtɔrɔw nɔfɛ yaala ye. I jo don walasi mɔgɔ bɛ se ka furu ka sɔrɔ i ma yɛlɛmu bara. Kɔrɔmatigɛlibaga bɛ siran ju farabaga de ɲɛ ni mun ye muso k'an tɔgɔ fɔ bɛɛ bɛ ne tɔgɔ dɔn k'i nɛ. An tɛ siran ɲɛ koyi. E ka mɛn jɔn ma. I y'a mɛn wa. U kan ka gamo de ma. U kan ka gamo de ma. I sara i fa la. Awɔ kabi sura ne sara la.
ayiwa i dun b'a dɔn a ka kɔma in dɛ ne kɔni ye saya la sɔrɔ n'i taara i b'a fɔ tɛnɛ ye ko n ma ɲinɛ a ka daga ko kɔ ko n b'a dɔ bolola ka taa k'an b'u fo komi i tɛ ne fo Uncle. Uncle ta bɛ di sawa. Ka tigɛ kɛnɛ. Somɔgɔw. Ma sigi. Ayi ma sigi. N'a da jila kudɔrɔn na. Mɔgɔ bɛ bɔ de la. Ne ya? Awɔ. Kana dila surufaw yɛrɛ. O surufaw jumɛn? I k'u dɔn e t'u dɔn ka tɛmɛ ne kan. N'u ye ne yɔrɔ yɔrɔ u bɛ ne kɔrɔma tigɛ n'u ye ne kɔrɔma tigɛ bi taa tɛmɛ ne kɔ n bɛ n yɛrɛ yɔrɔ i b'a fɔ sanse u b'u ka ko kun ne ka ne. Non, u to masa kana mankan kɛ quoi u to ne ma quoi. O si ma go ni ke sa. An bosu freli mi go re tigile mula. Freli mi jo di pren bosu na. I tɛ bɔ ne la wa aw bɛ taa mɔgɔ su kelen bɔsi bɛ tɛ kelen ye. Batu cɛ na sa. Cɛ. Non, bosu e ka go ni ga wa. Cɛ to fu a somɔgɔw na cɛ. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Somɔgɔw bɛɛ denbaya bɛ di somɔgɔw bɛɛ denbaya bɛ di somɔgɔw. Kaja gatigɛ dun. Gatigikɛ a tun bɛ yan sisan a taara i sen na yala ka na i sigi dɔɔnin k'a kɔnɔ. Alhamdulilah. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Alhamdulilah. Bismillah rahman rahim. Alhamdulilah. Somɔgɔw bɛɛ. Tɔɔrɔ t'u la. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Sigara ta dia. Ini amba. Semua kau pergi pasir amba. Kamu isi laga dong ada kadi. Mari kalau. Caranya. Baik bismillah. Ini tanya sana ya. Masjidna Muhammadu. Allah masjidna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amba kuma damna noy. Ni kira kanu kata Allah ala kira ka kisi nama bɛ kira min ni n selen yan mana basi la ala kana kɛ basi cɛmanin fila bɔra n fɛ yen u ye si ka sofɛri kɛ a n'a terikɛ i kan k'u dɔn awɔ n b'u yɛrɛ dɔn sa nka n t'u tɔgɔ dɔn madu ni sedu tɛ wa tiɲɛ don k'u ye fɛn yi bara yan min ka d'u ye kosɛbɛ barikala kaja y'o mɛn y'o mɛn nka n'i y'a dan ne yɛrɛ kelen ma i kana sɔn cɛmisɛn ninnu tɛ maa sɛbɛ ye u donna ɲɔgɔn na caman na ka tɛmɛ a si ma bɔ a sira fɛ an tɛ baasi ye karamɔgɔ sisan cɛmisɛnninw kɔni denmisɛnninw u ye furu kɛ fɛn dɔ ye min man kan u bɛ tulo kɛ furu la de u ɲɛna ko tilekibani don n'i sɛgɛnna i b'a fori k'a bila kɛrɛfɛ furu bɛ kɛ maa de ma maa min kɔ ni danbe b'a la furu bɛ kɛ maa ma maa min n'i bɛ so ni n'i bɛ sun maa min falen don diɲɛ na o la a n'a lafiya sɔrɔ la a n'a ka maaya kɛ ni hɛrɛ o kɔni ka di ne ye. ayiwa karamɔgɔ n tɛ baasi ye o i ye tiɲɛ de fɔ komi den tɛ maa kelen ta ye kabi den n'a b'a ba kɔ la fa n'a ba b'a hakili to a la n'a ɲɛna tigɛra sa kɛnɛmamaw n'o ye sigiɲɔgɔnw ye olu fana b'u hakili to a la donc den ka lamɔli bɛ sabati ta komi a tɛ yan a sɔrɔ a kun ma k'a bɛ taa a tɛnɛmuso fɛ yen kaja yɔrɔ a taara yen basi tɛ n'a nana ne b'a ci e ma ladilikan min mana k'i fɛ i b'o fɔ a ye yen ban tɛmɛnen kɔ n b'a ɲini fɛ i ka to k'a kalan selisola la ne ko min i ye bonya da n kan o diyara n ye sini lahara tɛ ja koyi a tɛ ja dɛ kiyama misiri kunɲɛ in kɛra cogo di misiri dayɛlɛ yan misiri dayɛlɛ an y'a bɔ a ma an y'a bila mawuludi la o ye don ɲuman ye ayiwa
Misra ini bro. Pasti tahu. Oke. Jadi yugo sube. Ni jalan mana aku juga. Ala ka mere cha. Ami. Ala ka here fo. Ami. Kaja. Misra ini bro. Kamu fo. Kaseni nyuma yi. Ceni mana kuma sugu dabila ne bɛ yɛlɛ la han mun bɛ se ka yira ne na ko sida tɛ e yɛrɛ minɛ de ka kabɔti to yen sida b'anw minɛ o ye sɔ yɛrɛ a b'aw bolo
Allah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Nde so mo bedi alhamdulillah fa ko kene ba ko kene e mo ko be akara di dodi mana jugu mana salon ye defule ke wa ma soro wa nyina na la je wa ntlo mandi go so de mba le nchi kanima kwa nga defu ko wa salon ye defu ke examen ke to ya so ma soro wa nyina mina examen ke tukuni ko ngina la je fe kwa John D. John D. Fatuma ta kumare de ni. La ilaha illa. Ndi. Imeni yere ka. O yere ko muso de. Sumo be. Isira so. Alhamdulillah. Fatuma ta kai. Sinamuso bi bala de o de yeyini o ye barage ni kuma se fo ki sa hal ne re kun yela mara ga de fu yeti re wallahi ta so aye baraju de gila ki jom ponga ga fijila wa du vijina yata utara fo du vi ana ni ga ben ni ga tigede isedi ga sonde ne kramo mba bosi jinewla ka dima nyina halli ma do classe ko le be defu so ala e jomi ndakuna jagama o ta kuna nguya ngale re de yi net na se ka wari mila o ko ni kala tasra ni bara adat se ka fo mo koy mesra ko drone de fi sra ka saba de bala ibe jaraba do jaraba modo ba to ko la shima o de jaraba ani sieno no ani sase tutu dangala de godo se ono lu sroli se tawiye unyine baka bene bulu iba fi bae kaka wa fladi kana ko ne re bayi yame no kere be defuso jaja ne re flewa adimso adum bebe passer n'était passé ko de boju ko sa na ba do classe be de re me re ba ko de bi re avec pas faut dibi donner ndi atu sa ni abane o cielo no ani dangala tutu dangala si ani jaraba ba to ko la sima o de jaraba imame ba to ko la sima o de jaraba yame kana ina ha ibe nga foli fi bae ba fa na la sana me be defusro o ko ikumbe femulo ni ta sro fiu me do fo o fo jaja nyengwa bala ngo ni le frafin de frafin ka doni abetani kana ina ne batra mo ikuto mnege sieno no boro mi ngodi ne mata onyini ngana utade fuyi we bafudi to me da kuna jaga mo ko ni fingi ko ko bi yere bulu ni ngani yamanya ibanya to kodi bena ko ci were bena wala ci ngati mani ngawul die itu ringa kereta. Oh itu ikira ya. Sinta. Iyete. Nye mami ngako ngwe, aki ngwe bani. Kabi pora ndomi. Ine be kame ngako. Nyala je mati fuile. Itu lobe sampe. Je wote bele fu. Wala ube sakarela.
ni bi bulu ko ni kono to yesi mo la ke fe ni ata yesi yela do ni ata yesi yela apodi tayale sita ko lo bila de o kuma ne ba fe ke muso yi aha karamɔgɔ ne tun bɛ k'e minɛ ne fa de karamɔgɔ ne tun t'a dɔn k'e bɛ se ka nin kɛ ne na i fa tɛ n ye i ye sangare ye ne ye tamura ye mun b'i fa kɛ n ye i fa tɛ n ye e bɛ dimi o la mun na sa na n k'a ye f'i ye sa n'i t'a fɛ ka kɛ filanan ye n bɛ fɔlɔ kɛ a ka kini tɛ mɔ joona ne ka mɔgɔ t'o la karamɔgɔ i ye dɛ wa ne tɛ tulonkɛ la dɛ ne ka mɔgɔ faga tɛ ne ɲɛfɔ i ye n b'a fɔ a ma kojugu k'i la karamɔgɔ n'a ka di ye n faga i bɛ na Ndesiki. A kɛra di? Ne wa fila ko defu ye résultat bɔra ma passé. I wa fila kɛ di? Ma wa fila di ma defu ye résultat bɔra ma passé. Ɔ ne ye wa fila di ne ma ne de ye Ala ye wa? Walima ne de y'a kira ye? Duwawu kɛbaga ye anw ye k'a minɛbaga tɛ Ala ye wa? I bɛ sigi ko ŋii nka jeli e y'a fɔ o den tigɛ sa. Sisan ka nɔgɔya e ka tila ka nɔgɔya n tɛ jɛn n'o ye dɛ. M'an bɛ a bala ni sugu wolo i bɛ se ba. Ale karamɔgɔ tɔ fɛnɛ taa ni fi fa ye ne tɛ se ka nin lamɛn dumuni ta. I t'a fɛ ka sɛsɛli sɔrɔ a la o kuma na. Bawo tɛ dɛ o donna karamɔgɔ kun na bili kan. Kalɔn bo. Ba tiɲɛ don dɛ. Sangare mun kɛra. E ma se ka mankan mɛn ko karamɔgɔ tun bɛna bin ale kan. Karamɔgɔ ladiritɔ silamatɔ bɛ se ka bin ɲɔgɔn minɛ kan n'i k'i ka fanaya la. Tiɲɛ don sisan y'a fɔ ne yɛrɛ kabini ne ye den wolo don ne ma b'a kalo. A kana taa denw kɔ ka sa. A dun y'a kɛ de. Nin ɲɔgɔn na silamata ɲɛ tun da don. Karamɔgɔ ti nin kɛ dɛ sisan ye nin fɔ ne ye ne b'a fɔ. Tiɲɛ don wa sisan? Tiɲɛ don dɛ. Tiɲɛ don wa? Tiɲɛ don tiɲɛ lakika. Sisan ji filɛ bila i ka taa fɔ siribilakaw ye ko sukɔ bɛ karamɔgɔ fɛ yen.
ici. Moi, je tiens anglais. Moi, je tiens. Jali ne yika kele abambali juye. Karamugo wala si. Karamugo bita ko bita nyene ne ka ko bane. Sagari. Sagari. Ko lo ni dagati la. Ne kale. Kunu. Karamugo burane fe. Ko muso ɲinina fila taara nɔfɛ ko ka taa woro bɔ ne denmuso nɔfɛ alors ja karamɔgɔ yɛrɛ ɲɛbɔ ne denmuso fɛ a ye mun fɔ a ko ne kana n den d'u ma k'olu tɛ silamɛ ye k'u tɛ ala dɔn k'u tɛ seli ja ale b'a fɛ ale yɛrɛ ɲɛbɔra ne denmuso fɛ fa b'a fɔ k'a bɛ bɛn ne den kan a ye bilanka fa anw tile saba de filɛ nin ye anw bɛ taa ka segin na karamɔgɔ fɛ yen nɔ ni muso ɲɛ b'a bolo o tuma ne ye faamuyali kɛ o aw de bɔra ne denmuso nɔfɛ ne terikɛ in de ye woro bɔ e denmuso nɔfɛ ayiwa nin tɛ baasi ye sisan kɔni a b'a to n ka nin fa o tuma na ni muso ko b'aw sɛbɛla a bɛ n sɔrɔ so e ka dusu faga Sangare e ka nin to yen e ka sabali Sangare e ka sabali buruzu ko e ka sabali sacré de ouais ngati moi ya tiens tout moi ya tiens anglais moi ya tiens toi ici ya poutre ya tigati pa e dusu faga Sangare nama ta ka bɔ hali mɛlɛkɛ ɲuman tɛ jigi yan ka kuma to n k'a fa karamɔgɔ an tigɛr'i la dɛ ala ka bon dimi ala mamu muso kɛra ne kɛlɛ ye jugu wɛrɛ ma sɔrɔ ne la ne na ɲɔgɔn kɔ nin ye mamu tagali ye nin tɛ ne tamura ka du kelen tumu ye sa wa saya ka fisa malo ye ko si sɔrɔ ko kɛra siyɔrɔ ko ye ni nin dugu in ma bɛn sigi la n na dugu wɛrɛ ɲini i yɛrɛ bonya kun dɔ ye wa malo tɛ ne faga nka Mama, I want to hear it. What's that? What's that? Hey, we need to go back. They have to give me the people. I feel bad. They from base. I feel bad. Out there. Can't go back. That's number. Hey, see? I need to turn it. Turn. Jadi dia bukan dia. Kan umur ini tu ke. Ayo,